kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye juma ye dɔgɔkun kunfɔri daminɛ don juin kalo tile 14 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna ani jamanadenw lakandali ma General Salifu Tarawele kunungo a tun bɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ jamana lakanda lahalayaw la. Ɲɔgɔndanw san yɛlɛma o bondakun na olu waatiw bolodalenw olu dangenemayara. Cameroun jamana kɔnɔna na u ka fangamarabaw gouvernement u ko kunungo Yaoundé ko dɛmɛniɲɔgɔnya baaraw k'olu nawaleya. Don wɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sandani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisan minisiri min n'a ɲɛsin bɛ jamana ani jamanadenw lakandali ma General Salifu Tarawele kunungo a tun bɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ wasabulon o kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ jamana lakanda lahalayaw la falijugu o kɛlen kɔ sobanda dɔgɔkun daminɛ la ani minisiri tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mun ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna mara ɲɛnabɔli ma ani mara cɛbɔli Bubakar Alpha Ba ani Yaya Sangare minisiri min ɲɛsin bɛ kunnafoni di o lahalayaw ma ani jamana forobacɛw ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya gouvernement ka laselikɛla don. Assemblée nationale a ɲɛma Isiaka Sidibe ale de tun bɛ ka ɲɛminɛ baaraw k'olu waleya. Wasadenw ko k'olu tɛna jɛ ni kumakan fɔli ye n'o ye fɛn min ye ka dɔn ka fɔ ko nin ye bɛɛ fa de ye yalima ko nin ye kɛlɛɲɔgɔnya de ye jamanadenw sigidakulu olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ni dɔngbɔrɔ ɲinina dɔw bɛ k'a fɔ o fɔcogo la Mopti mara o kɔnɔna na k'o tɛ olu ni dungɔ ko ye. Ɲininkaliw u y'olu sɛmɛ General Salifu la lakanda fɛɛrɛw olu cogoyaw la Salifu a y'a jira k'a fɔ ko jamana wolomasiri taabaw k'u bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na jamana fantan naani a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakanda cogo min na ko wa ko o baaraw k'olu bɛɛ senna k'olu na to senna fo ka taa wasa sɔrɔ jamanadenw an'u bolofɛnw olu lakandali la. Ale fɛ General Salifu kɔni minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lakanda ani jamanadenw lakandali ma a ko pankuru olu bɛ Mali bolo ko hali n'o y'a sɔrɔ a tɛ bɔli kɛ ko u kɔni fɛnɛ bɛ k'u jɔyɔrɔ fa yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ maa joginenw olu bɛ se ka ta cogo min na ka taa ni u ye furakɛliw ka taga ɲɛsin ma joona ani kɛlɛkɛcɛdenw olu bɛ se ka taga se u seyɔrɔw la cogo min na k'olu baaraw bɛ sen na. A ko minisiri Salifu kɔni ko jamana bɛ ka fɛɛrɛbaw de sigi sen kan fɛɛrɛba minnu n'o bɛ lakanda jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen maracogo ɲuman ɲɛtaa sira ani kumaɲɔgɔnyaw olu bɛ se ka waleya cogo min na kunnafoni di siraw olu ka teliya yaasa lakanda baaraw ka kɔrɔ don. Sanyɛlɛma ɲɔgɔndanw olu waati bolodalenw olu dangenemayara u y'a jira k'a fɔ brevet technique BT santé o bondakun kan k'o bɛna kɛ juillet kalo tile 8 ka taa bila tile 12 la o ye a sɛbɛnnintaw ye k'a waleya kɛnɛ yɛrɛ kan k'olu bɛna kɛ juillet kalo tile 15 ka taa bila tile 11 na n'u ko ma ko pratique diplôme d'études fondamentales DF ani EPS n'o ye éducation physique et sportive ye k'olu bɛna kɛ juillet kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 26 la. Sɛbɛnnu olu bɛ kɛ juillet kalo tile 29 ka taa bila tile 31 na. Bac technique et professionnel o bɛna kɛ juillet kalo tile 29 ka taa bila tile 31 na. Wa o waati kelen ye DEF sɛbɛnni fɛnɛ waatiw ye. Institut de formation des maîtres IFM o cɛbɔ minnu bɛ yen n'olu bɛna EPS kɛ o ye juillet kalo tile 24 ka taa bila tile 31 na. Dalafɔliw olu bɛna kɛ juillet kalo tile 30 ka taa bila août kalo tile 3 la. Sɛbɛnnu olu bɛ kɛ août kalo tile 5 ka taa bila tile 9 na. Brevet technique BT o sɛbɛnnu olu bɛ kɛ août kalo tile 19 ka taa bila tile 23 la. A kɛnɛkan jaraki n'o ye pratique ye o bɛ kɛ août kalo tile 26. Certificat d'aptitude professionnelle CAP o sɛbɛnnu olu bɛ kɛ août kalo tile 26 ka taa kuncɛ a 29. A kɛnɛkan jaraki n'o ye pratique ye o bɛ kɛ septembre kalo tile 2 mun ye BT agropastoral ye sa o bɛna kɛ septembre kalo tile 2 ka taa bila a tile 6 la san 2019. Camerounikaw fɛ yen u ka gouvernement u y'a jira Yaoundé kunungo k'a fɔ adamadenya dɛmɛniɲɔgɔnya sira o mobiliw k'olu caman
n'u fan bɛ dumunifɛnw na ko o dɛmɛniɲɔgɔnya siraw bɛ ka taama ka taa sigidaw la ngilɛkan bɛ fɔ Cameroun sigida minnu na nin waleya in nin bɛ kɛ waati la waati min ni Yaoundé n'olu kɛn bɛ ka jalaki n'o ye Cameroun faaba ye k'o ta ka ɲɛsin waleya dɔw ma ngilɛkan bɛ fɔ yɔrɔ minnu na wa ngilɛkan bɛ fɔ yɔrɔ minnu na o ye Cameroun kɔrɔnyanfan ka taa Woroduguyanfan fɛ a n'a Tilebiyanfan ka taa Woroduguyanfan fɛ ni olu kɛn bɛ gɛlɛya yɔrɔw ye k'a sababu kɛ olu ka k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma o ma kɛ Cameroun fangamarabaaw olu ni dungɔ ye o de kɛn bɛ k'u kari ɲɔgɔn na. Sudankaw fɛ yen u ka cɛdumankɔrɔ n'o ye Umar El Béchir ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ko ɲangili taara ka ɲɛsin a ma kunungo k'a fɔ k'a ye yurugu kɛ o kɛra kiiritigɛso dɔ la Khartoum u ka faaba kɔnɔ nin kunnafoni in dira agence de presse Suna maaw de fɛ Umar El Béchir ale ka fanga darakira de ka tila ka tigɛ d'a kan jamanadenw ka wuli ka jɔ o de sen fɛ k'a fɔ ko yurugu ko kɛn bɛ a ka taabolo ye. Nin bɛ dansigi bi lasilo la min labɛnna fasɛrijɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya waati wɛrɛ la ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaw a n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a kan bɛn ni Ala sɔnna a ma waati wɛrɛ la. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.